Bamako ana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani maabakɔrɔ Bokari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan Bokari Tarawele dugu ma jɛ ka ban a bɛ girin donso bɛɛ n'a kungo ta fan don jango nin ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye Bokari Tarawele seliba tɔ tora panko kelen ani ɲɛwawa ni seliko kuma fɔra i b'a fɔ ko saga i b'a fɔ ko selimafini i b'a fɔ ko seli dumuni ni si tɛ taa nafolo ko kɔ nafolontanya bɛ yen maaw bɛ kule la Bokari Tarawele a kɛn bɛ gɛlɛya kɔ dan ye a nɔgɔyaba ye Ala ye fantan o man k'i jigilatigɛ Ala la Bokari Tarawele y'a ye fantan min ni bɔda b'i bolo dɛ kana sigi o la ko fantan man k'i jigilatigɛ Ala la Ala bɔ sira ka ca Ala bɔ sira ka ca Bokari Tarawele i sigilen i jigilatigɛlen Ala bɛ fataw k'i i bɛ tila ka ɲininkali de kɛ nin bɔra fan jumɛn fɛ ayiwa Ala k'a kɛ ten yarabi Bokari Tarawele arajo minnu b'u ka fiɲɛ turukala minnu ka bila jɛkafɔ la an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'u ni cɛw ka danabaya la Bokari Tarawele min ye kunnafoni bala ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 don nka tarata o tarata e ni ne bɛ bɛn ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔna la minnu ye sɛbɛnnikɛlaw ye an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn sabu n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna gɔngɔn turunbala tɛ i ntɔlɔn fura bɛ dugu ma n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna doniba ɲuman tɛ ɲumaga ɲuman de b'i la maa minnu b'an lamɛn maa minnu b'u ka feerefɛnw bila an ka kumaso in kan maa minnu b'an jukɔrɔma tintin maa minnu b'an ladi maa minnu b'an hakiliw yira ɲɔgɔn na Bokari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ Mamutu ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la e ni ne tɛnkunnen don ɲɔgɔn na studio nɔrɔmaba in kɔnɔ n'o ye studio Cɛrɔnamɛ Camu ye ɲɛmaayaso kɛmɛ ka min yamaruya ka kan kun n'Ala ni kira sɔnna Mamutu ka yamaruya kɔnɔ an bɛna an sɔnni sigi a kan o bɛɛ bɛn Bɔjɛbate ne ko bala cogo bɛ di Bokari Tarawele ne bɛ n tɛgɛ don joona soir de Bamako fasɛrɛba n'o ye Umaru Angoyiba baro kolontigi a ko a bɛ tile damadɔ bɔ jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita Bokari Tarawele a ka ɲi ka taa Nioro du Sahel la région kurakuranin Bokari Tarawele ni ka taa da don waleya la waleya mun kɛmɛ kamana gan ye an ka jamana in kɔnɔ n'o ye kɔngɔ a bɛ komi a bɛ fɛ ka don jamana in kɔnɔ dɛ Bokari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye baɲumankɛtɔnw ye olu ka baarakɛlaw ye sɛgɛsɛgɛli dɔw boloda minnu nakun ye ka na Mali dɛmɛ ka na Mali kɔnɔ ko caman dɔn Bokari Tarawele jan ko an bɛ waati gɛlɛn min na n'o ye transition ye wa n'o ye bamanciya wale an ka jamana in kɔnɔ min ye jamana camancɛ ka taa bila fo jamana kɔnɔfɛlaw la bamanciya wale a wɔrɔlen b'a bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko maa minnu bɛ ka bɔ sigiyɔrɔ la Bokari Tarawele diɲɛ ma don o don o dagosi de ka bɔ maa tɛ wuli ni foro ye maa tɛ wuli ni ka balo ye min ye sokɔnɔnaw jeninen bɛ fɛn tɛ bolola bilen an b'a kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko a ko baɲumankɛ jɛrɛjɛkulu minnu bɛ an ka jamana in kɔnɔ Bokari Tarawele u ye dalasumunsumuni kɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kalimu ta ni ka maaw ɲininka kelen kelen jamana kɔrɔn fɛ jamana camancɛ bolo la ka n'u yɛrɛ sɔrɔ fo jamana tilebinfɛ bolo la sɛbɛnnikɛla ko o jateminɛw n'o sɛgɛsɛgɛli baara minnu bolodara Bokari Tarawele o jaabi bɔra ni fɛn mun ye o de ye ko kɔngɔ k'a donna jamana kɔnɔ Kongo donna jamana kɔnɔ Bokari Tarawele sabu sɛnɛ tɛ ka kɛ bilen sɛnɛkɛlaw fɛ bamanciw bɛ ka t'u tɔɔrɔ ni u ka dagajugu ye Bokari Tarawele min ye sanji ye a tɛ ka na nacogo la ja kungo o waatiw sera Bokari Tarawele jiw tɛ laban sɛbɛnnikɛla ko jamana min kɔnɔ ni a sigilen bɛ sɛnɛ kan n'a fɔra ko sɛnɛ tɛ ka ko jamana kɔnɔ ji tɛ ka na nacogo la maaw bɛ balo cogo di maaw bɛ balo cogo di Bokari Tarawele o de kamanagan bɛ jamana in kɔnɔ o de kumu kɔnɔna la min ye an dɛmɛbaw ye u y'u bolo fara ɲɔgɔn kan min ye dollar wari o miliyɔn 10 bɔɲɔgɔnko Bokari Tarawele ni k'o kɛmɛru ni k'o don balo la Bokari Tarawele jan ko bɛ se ka di kɔngɔbatɔw ma ni ka se ka dɔɔni b'u ka kɔngɔ la sɛbɛnnikɛla ko ni minɛ ka bila i da ka fisa ni da lankolon ye Umaru Angoyiba baro kolontigi Bokari Tarawele a ko u ye balo min san ka di jamana marabaaw ma u y'a lajɛ sa ni balo in kɔni k'a tila a bɛna tila ni dangana jumɛn ye a bɛna di jɔn ni jɔn ma jɔn ni jɔn de tɔgɔ sɛbɛnna nin sɛbɛnfura in kɔnɔ Bokari Tarawele min ye Nioro du Sahel la ale ye région kurakuranin jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ale bɛ yen ka ban sɔgɔmaden na Bokari Tarawele labɛnw sabatilen bɛ sabu ni kuma in bɛ senna a bɛ tile damadɔni bɔ colonel Asimi Goyita a bɛ taa Nioro du Sahel la ni ka taa balo tilaliko kuma k'a da don la min ye Nioro n'a lamini sɛgɛsɛgɛliw kɛra salon samiyɛ ma ɲa sɛgɛsɛgɛliw kɛra min ye embargo ye o ye gɛlɛya da maaw kan Bokari Tarawele a k'a bila daga kɔnɔ maa caman bɛ yen Bokari Tarawele u sigilen bɛ k'u kamana gan u b'a kɛ cogo di a ko sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ o de dabolo ka ca sɛbɛnnikɛla ko Bokari n'a dumaya k'a fɔ ko kɔngɔ bɛ maaw la jamana marabaaw b'u sigi kɛ yaasa ka mɔgɔw bolo masuma o de kumu kɔnɔna la min ye maa miliyɔn 7 ye
jamana in kɔnɔ Bɔkari ye kulu de kan ka dɛmɛ joona joona nka min ye maa 1,000,000 ani tila ye Bɔkari ye kulu de ta ka gɛlɛn fɔlɔ min ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ n'o ye Umaru Ongoyiba a ko colonel Assimi Goïta Bɔkari a bɛna taa bolo don balo mun na ni k'o di sécurité alimentaire commissariat sécurité alimentaire ma o ma Bɔkari ko baara in o ye kunfɔlɔ ye sabu min ye commissariat à la sécurité alimentaire ale de sigilen bɛ jamana marabaw fɛ Bɔkari ye janko ka se ka kɔngɔ k'a kunbɛn kɔngɔ k'a kɛlɛ an ka jamana in kɔnɔ maa minnu ni balo dili ka kan ni k'a las'olu ma a ko balo bɛ ka ta ka s'olu ma Bɔkari ko ala barika la a kan ka di maa minnu ma ko baaraw bɛ ka kɛ a ko dɔɔni o tɛ tɔ to foyi la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni jamanakuntigi a bɛna nin balo min ta k'a di ɲorokaw ma Bɔkari u k'a di min ye dugudenw ma n'o ye malo tɔni 3,000 min ye baganw ka dumuni o tɔni 500 ye a ko bagan dumuni fana o gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ bagan caman bɛ yen bi kɔngɔ bɛ k'u fa a ko ni samiya ma ɲa Bɔkari e bin tɛ sɔn a ko min ye furabulu olu fana tɛ sɔn a ko min ye Kayi marabolo kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ jina yɔrɔ tɛ a ko gɛlɛya min bɛ Kayi marabolo kɔnɔ a dagosi ka bon o de kumu kɔnɔ jamanakuntigi a ye baara in daminɛ ni Kayi marabolo ye a ko n'a bɔra Ɲorodi Sahel ko don n'a nataw la Mali marabolo wɛrɛ bɛ yen sigikɛn bɛ ka makɔnɔ yɔrɔ minnu na ka t'olu fana ka balo diw ninnu don Bɔkari ye k'olu fana bɛna boloda joona min ye kɔngɔ ye k'a kunbɛ ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ ko nin y'a waati ye janko samiya dun kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Umaru Ongoyiba baro kolontigi ale ka sɛbɛnni don Umaru Ongoyiba ka fara Soir de Bamako fasalili jɛkulu kan wajaba t'an b'u bɛɛ lajɛlen fo tɛgɛ bila n k'i sɔn n maa ɲumanya tɛ nin ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau nin ye Musa M Dambele ka taa se Mamadu Jakite ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye baraminɛ kalanden ye ninnu jɛna ni ka fasiri ni k'a sɛbɛn n'i y'a ta k'a lajɛ o ko min ye CEDEAO n'o ye farafinna tilebinfɛ bolo tɔnba n'o kun ye diyagoya gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin faso Maliba ma e ko gɛrɛntɛ in wulilen kari tɛmɛlen a ma kɛ nisɔndiya bɛɛ lajɛlen ma wa a kɛra sabu ye hali jamana minnu n'olu tɛnkun banna n'olu yɛrɛ kɛra gɛrɛntɛ janfajugu siribaa ye e k'o bɛɛ lajɛlen ma nisɔndiya sɔrɔ wa bawo fiɲɛ sumalen bɛɛ lajɛlen fili min y'a ta k'a lajɛ ko kura min ye CEDEAO ye hakilinajigi min ye janvier kalo tile 9 ye san 2022 o kɔni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Accra n'o ye Ghana faaba kɔnɔna ye min ye anw ka taabolo ye ani u kun ye laɲini minnu kɛ ka ɲɛsin anw ma u y'a jira k'a fɔ ko laɲini ninnu k'a si ma bɔ a sira fɛ o hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ u ye wulikajɔ min kɛ n'o ye ɲagili ye o y'o ta k'o ɲɛsin jamana ma kalo damadɔ o kɔfɛ min ye kari tɛmɛlen ye ka bɛn juillet kalo tile 3 ma san 2022 i b'a ye k'a fɔ o ɲagili min ye nafoloko sira ye ka taa se sira misɛn wɛrɛw ma nin bɛɛ lajɛlen wulila ka bɔ faso Maliba da la ɲininkaliw b'a la ka kɛ min ye wulikajɔ ye min ye nin CEDEAO ka nin sanction wulili ye ko yalima k'a bɛna kɛ lafiya da jumɛn ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnya la n'i ye Mamadu M Dambele ni Mamadu Jakite ka kɔrɔfɔ ta ni ka Musa M Dambele ka taa se Mamadu Jakite ka wulikajɔ ma olu kɔni ye wulikajɔ min kɛ o de ye dasumusumuli wale ni nanzaraw anw don kibaru tigilamɔgɔw ko micro trottoir ka se ka taa maanifinw dasumusumu k'u kɔnɔ ko ɲinini k'a dɔn o ɲini dɔ la sa i b'a ye k'a fɔ u wulila ka se maa caman ma maa caman kɔni fana y'a jira k'a fɔ nin CEDEAO ka nin sanction wulilen k'a bɛna kɛ sabu ɲuman ye anw ka jamana gɛrɛntɛ min b'a da la ani degun min bɛ jamanadenw kan bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ o sera maa fɔlɔ min ma o de ye Alimami Jawara ye Alimami Jawara ale ye lɔkɔli philosophie o enseignant don wa a y'a jira wa k'a bɛ fɛn min kɔni ta ka ɲɛsin anw ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma o de ye foli ni tanuli ye wa jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen k'a b'u fana fo bawo ninnu ka CEDEAO ka babali o ma se ka anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw bɔ o cogo la o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ dɛ jamana den bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ni ka kɛ i b'a fɔ cɛ kelen k'i jɔ anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɔkɔrɔ o kɛla sabu ye min ye CEDEAO ka babalikan ye an'u ka taabolo jugu n'u ka ŋaniya jugu wɛrɛw o ma se ka sira sɔrɔ o fana bɔlen koyi a ko CEDEAO mɔgɔw kɛn bɛ ka fɛn min laɲini sanction ninnu wulitɔ la ka bɛn juillet kalo tile 3 tɛmɛlen ma o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ laɲini minnu kɛlen don o de ye ko charte n'a ma ɲɛ k'a fɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita Ala ma hinɛna a ka fanga dafirilen kɔ min ye cɛmancɛ fanga ye o sigilen Bandaw ni a ka premier ministre fɛ i b'a ye k'a fɔ charte fɔlɔ min n'o dilanna o kɔni kun y'a jira k'a fɔ maa o maa n'i se bɛna ye cɛmancɛ fanga in na ko e man ka ye kalata nataw labɛnw baaraw la o ye man ka kɛ candidat ye wa ko nin tɛna kɛ bisi baasa wɛrɛ ye wa bawo min ye sɔrɔ
sorodasu ye chamajoro fanga kunjetola nu biya jira ka fo ku na ma cheboke kanyeshi jamana kuntiga nyineli joroma ko atina ke gelea belebele onga jamana ani sedeo ni nyanje tuwa nyingali bo meka ke o fana temele ko ibaye ka fo Ibrahim Njara ale licence lettre moderne na o fana jira ka fo se waledo ko ga ko sedeo e korofo min boka bi ko yale ma ko uyerete ku ga korofo ni ka Allah sosowa ko ba ko mi nouvelle loi électorale o ngeme ko mi ngerente no deguta kanyeshi onga jamana nyemo ma ko anga se ka calendrier électoral bo wasa degumi manala no sanction o be se ka wuli chogo mina nga uwulili o teta loi électoral kurami no sigila singa o sigili singa ko yale ma ko te se do mo oni o sharia bolo yi u te nyon ko la fo wa korofo ni ya ta ka leje mi Ibrahim Ibrahim Jara ko sere o ka ko ni ganga onga jamana to te sa aka nyo ni ka furi o fana bole ko mi Usman Ambanaye ale kalandenye anga sere le kalanso dola ale be maserla lettre bulo faraga ni ya fana ka korofo laje ako ka onga politique mogo uko ni ku ka go chesri deza mi yedana mi no bina uburu me kabu no fe no briefing bombu dala jamana do vere o go briefing yini ni ku ga ku yera sutra ka obeta u ka tablo u ka fale bawo mi ye jamana do ye jamana de tiga me politique mogo la ka se hage mi ma politique mo ni ya tokofo ni ya ye manifu ko ni ya ye manifu bala ka giri onga findigla ko no fe ka kunte do were go politique mogo de anjigi waro anya anjigi dali mingu kane u bora anjigi koro o tabulo mi vleni ko ni jando make ka be na ke sabuye jamana ere abe wuliga jo mina o wuliga jo o bele jilenga sansoro bawo abe na dofara surazu ga mandiaka ka dofaro ka tabulo ka ko yale mako asimu goita na yi kambo jamana kuntigia nove jamana do te dana da ka wa yini ngali bo meka ke ga jamana famba ni yo tako leje bele jilengo ni be sorasi fanga fe bi ni politician ga wuliga jo ni wuye sama mina ya sama ka bo l'indicateur du renouveau konna na Musa M Dambele katase Mamadou ejecte ma uluga wuliga jo bo trawre ma te nyina wo se ni kolongala ye ne ben tiga dongo kura l'indépendant parce que ba no ye Dauda Sangare flake ako menje sedawo ale ka nyangilin talenga bon malika otoro Mali gouvernement ale fena ma blaka sumaka ko la koy jona sura encore menye jamana ka télévision nationale no ye ORTM otoro ministre colonel Able Maiga otoro na le gouvernement ka kuma la selay abora ka kuma sebeni gala ko ako wati ani wati jamana mana kilna fan feta otoro menye gouvernement ka kuma la selay ale de kelen yamara lembe ko da jamana don kloka jamana gouvernement tokola sura tugoni abora ni gala da la clé ako kuna sine encore karido otoro menye sedawe o kumel la jela la jentumbe sedaw nyama kuro le jamana kono no ye gana masakay ako la jentumbe jamana sabaka nga fien ma wule otoro bolo bela jele bolo bi kuna mena otoro menye sebeni kalaye aya yira ka fo anga jamana kunganko wode kume on ninga kosebe muni tumena nyeshi anma otoro menye sanction ye no ye nyangini embargo ninka daw so andala daw bina yele wa walma bina to yele baliala wa ako nyini ngali to mimbe nga menye jamana de machama tumbe anjigila kun tigalendo inafo antu nisonjalendo otoro amanya minko akero ye sabu digi kembu yere la menye daw tugulo ye bogade ku ya dayele faratata sebeni gela ko ako dayele le menye nafolo ko bara ani nyonche munu tun dansiri lembe bogade trawole ni ko bala jele kalonso nyana ako min ko ni bara ko ni ko de damne la sa kuma min ko ni sedaw ma tawye munu tun ko do no jamana ina bogade ko ambala jele nyeshi men nyugo mosa kambara antibara wari obe ben sinzi sebeni gela ko ako da ko ni yelale minye jamana alitina seka to kuma baliala jamana marabaw u bora ninga kuma colonel Able Maiga ako jamana kuntigi tola ako Mali gouvernement tola bogare de ko kam Mali dim bela jelen fo kan wala nyuma ndon ako ankara chekelen dewnye ankara jamakulu kelenye anyanga nyimo bunya anturanga nyimo ko do warate nyimo bulu bunya masikin ko akaketi donc wala ningeleni mauk majigila ninjama ono votre sebeni gala ko no ye Dauda Sangare flake ya yira ka fo colonel Able Maiga akuma na jamana gouvernement tola ako sedawo ye dana juga mutaka Mali segere votre ka kara janvier kalo do kle kononton en 2022 bela jelen ya ye kama ke kien kono votre minye dana juga ama dabo do wore kamode kan Mali marabaw ni jamana don ko do nyama ko jamana don ya fa ko votre minye jamana don yo ko anga nyemo andambula botoro nu yam bla bolo ka ambo konna la jango minye ni baranye ambu ko fofini bo funere bo ni ko ngo ban befa ya na mbefa ka ba awa kelate fana akrati ne
Bortore sebenikela ko ako Ablaye yo bonya masenke ka ira ka fo malidon yi min yira ne faso de nyuma ya baraye malikura ko akilna mun fora bortore ko ni yo tasira do ye bortore o kuma ka be kila ka maworo fo no ye jamana mu yuka daila anye o ye min ko lagine jamana kutigi kana fili de lagine konakiri lagine jamana kuntigi bortore o jamana kuntigi no fana sorasiye colonel do Mamadi Doumbouya ako Mamadi ya ka daila anye kan mago be fon fela kan ta tale ka kwaji dala wa memi fo sedo ka embargo ya wulente ni ya kuma fo ya mesega kan bi jume na umba anga operateur économique on gana lagine bla ha o ti bla bleu lagine sera kana bla de meta Senegal o meta bi jaw fen veye ko kauna ni embargo ko konna abu bedo fɛn u ka da yɛlɛ aw ye fana wa n'olu de bɛ ɲɔgɔn bolo sa an bɛ sa ɲɔgɔn bɔ dɔrɔn de n bɛ fɛn dɔ f'i ye diplomatie baara kɛlɛko tɛ dusuko tɛ laginɛ sira dayɛlɛla Mali ye nka Mali ka nafa belebele dɔ bɛ Senegali Mali ka nafa belebele dɔ bɛ Côte d'Ivoire fo ka diɲɛ wuli o sira tɛ se ka datugu hali ni laginɛ sira bɛ yen nka n bɛ min fana fɔ n'an kɔni ma ɲɛ an bɛ taa an ka nafolo kɔni ladon jamana bɛɛ ni jɔyɔrɔ don bɛɛ ni jɔyɔrɔ don a ka don laginɛ kunna awɔ u ta bɛ nka Senegal ni Côte d'Ivoire fana ɲinɛ tɛ ko kɔ dɛ o dɔrɔn de an ka tɛmɛ ni sɛbɛnni ye Dawuda Sangare ko ako min ye laginɛ président folen ko ka bɔ yen Bɔkari a ye jamana kuntigi wɛrɛ fɔ n'o ye Mauritanie jamana kuntigi ye Bɔkari n'o ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani Bɔkari ko fana y'a ka dayɛlɛ an ye k'an ka taa ale ka kwajida la minɛn o minɛn ka d'an ye an ka t'o ta a ko o fana tɛmɛnen ko ka bɔ yen min ye Algérie masakɛ ye n'o ye Abdoulaye Magique Tebboune ye a ko fana y'a ka dayɛlɛ an ye minɛn o minɛn ka d'an ye an ka t'o ta k'an ye sigiɲɔgɔnma ye o kuma k'olu tɛ danna juguya kan na min ye sɛbɛnnikɛla ye a ko colonel Ablaye Mayiga a ye ni jamana kuntigiw fɔ k'u waleɲuman dɔn ko ni ce ko Mali a n'a dɔn u ye a ye jɔn wɛrɛ fɔ tuguni Goodluck Jonathan ale min tun ye sira taamaba ye k'a ye min kɛ cɛkɔrɔba k'a sɛgɛnna kosɛbɛ a ye min kɛ sira taamali la banfula in kun tɛ ɲini ka bonya kunkolo banfula dɔrɔn wa fo ka guloki yuba ka na a ka guloki fo k'a yuba a pasara ko a pasara dɛ a n'aw n'an ka jɛ nɛgɛ ta o ta kan kelen de b'a da nka m'a f'i ye a ka kuma a ka nali laban a ka interview kuma a tilalen baara la i b'a sɔrɔ a da mɔlen bɛ nka a ka interview laban a ɲɛna bilalen bɛ a bɛ yɛlɛ mugan m'a f'i ye ko nin ye nin ko in bannen kan jɔlen kun b'a bolo ka taa fana to o dɔrɔn tɔ kun tɛ maa si la a ko Goodluck Jonathan folen kɔ ka bɔ yen a ko Togokaw ka masakɛ n'o ye Faure Gnassingbé o fana y'a jeniyɔrɔ fini ko in na o kuma ko Mali tɛ ɲinɛ Togo fana jamana kuntigi kɔ k'a ni cɛ a ye min k'a yɛrɛ ye o kuma maa o maa ye Mali dɛmɛ nin baara in na Bɔkari jamana gouvernement ko u bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko Ala k'u bɛɛ sara nka foli badabada o de bɛ malidenw kan o ka kɛ dɛ ani kankelentigiya ani hɔrɔnya ani kelenya ko Mali kɛra malidenw ko ye. An sɔnna a ma ko n'an bɛ ji min an b'o min ni kɔgɔ b'an fa o b'an faga o caman kɛra na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛnni don bon Jabatɛ ko jɔnni jalaki tɛ maa ni dugumɛnɛ cɛ sigiyɔrɔ furan ka jɛ ko ɲuman kɔ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le témoin le témoin maa min ka fasiri ye nin ye o ye Ousmane cɛmɔgɔ Jakite ye fulakɛ ko min ye wulikajɔ ye ka ɲɛsin anw ka jamana sariya sunkura o labɛnli baaraw ma ko sɔɔni a ko k'a man ka mɛn tuguni koyi wa a min ye sariya sunkura in ye a sigitɔla sen kan o bɛna fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na ko biyɛnkura falen o tɛ taa wɔyɔ kɔ ko a kɛn tɛ gɛrɛndɛ ye wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka jamana sariya sunba laban min tun bɛ yen n'o kɔni sigila sen kan février kalo dɔ tile 25 san 1992 ni baaraw tun b'a la ka kɛ ni o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw san 30 o tɛmɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ colonel Assimi Goïta ka taa se cɛmancɛ fanga fangabulon ɲɛmaa ma n'o ye colonel n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ko olu m'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ wa min ye jɛrɛ jɛkuluba min n'o sigila n'o ye kunbɛn belebele ye n'o ye assise nationale de la refondation du Mali ye o kɔni sigila sen kan o ka laɲini belebeleba ɲɛsinna fɛn fɔlɔ min ma o de ye constitution du 25 février ko yɛlɛma ka don a ko kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ kɔsada in na min jɛkulu min fana n'o bɛ cɛmancɛ fanga o bolofara kɔnɔna na n'a b'a la ka assemblée n'o b'a la k'o jɔyɔrɔ fa n'o ye conseil national de la transition ye i b'a ye k'a fɔ sariya bolokura in a kɔni tɛmɛna olu ɲɛkɔrɔ olu y'u hakilina di a kan wa n'i y'a lajɛ min ye maa 115 bɔɲɔngo ye olu kɔni sɔnna a ma wa maa wɛrɛw bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ k'olu fɛla ko tɛ n'o bɛ wele ko abstention wa n'i y'a lajɛ kokura o sariya bolokura in a kɛla sabu ye minnu bɛ yen n'o ye loi électorale kura in ye olu kɔni o ye yɛlɛma caman dɔn a la yɛlɛma minnu n'a bɛ wele ko amendement o sigiyɔrɔma 92 o ta la ka ɲɛsin loi électorale ma wa o fana bɔlen kɔ ye min ye an ka nin constitution du Mali ye ni
n'a bɛna sigi sen kan ni hakili jagabɔw b'a la ka sigi ta k'a ko sɛgɛrɛ ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen yɛrɛ fana sigila minnu bɛ yen n'u bɛ sariya dɔn kosɛbɛ n'olu kɔni sugantila jamana ɲɛmaa fɛ n'o ye Caman fanga ɲɛmaa ye Colonel Assimi Goïta o bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ ko danaya min dan bɛ olu kan k'u na fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ min y'an ka constitution kura in ye min kɔni n'a bɛna sigi sen kan n'a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen tabiya ni k'a maana k'a ko k'a na kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye nka fan dɔ fɛ n'i y'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya politikimaw olu caman kɔni kɛn bɛ ka kulekan bɔ koyi u ko min ye nin constitution kura in dilantɔla ye ko Caman fanga ɲɛmaaw k'u k'an ka fɛɛrɛ wɛrɛ de tigɛ ka constitution ko ye ko k'a bila fɔlɔ bawo n'i y'a lajɛ ka kɔn ninnu ɲɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita Ala ma hinɛ na ka taa se min ye Général Amadou Toumani Touré Ala k'a fana hinɛ min kɔni n'olu ka wulikajɔ senfɛ u n'u ka mandat kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ k'u bɛ constitution k'u bɛ yɛlɛma don a la jamanadenw bɔla ni ka bɔlɔ minɛ y'a jira k'a fɔ k'u fɛla ko tɛ nka min ye jamana yɛrɛ bɛ dangan min kan bi n'o ye Caman fanga in ye a kɔni a tɛ taa fewu hakilina minnu bɛ n'o laɲinina Assise nationale de la refondation kɔnɔna na ani an ka jamana ye bɛnkan sɛbɛn min kɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita Ala ma hinɛ na o ka fanga kunfɔlɔ waatiw kɔnɔna na k'o kɔnɔ ko ninnu tɛ se ka waleya fo an ka constitution nationale fo o de ka yɛlɛma ka don o kɔnɔ ni kura ka fiyɛ a la fɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka bɔ o ka bɔ a la wa fɛn minnu bɛ yen ni olu kan n'u jɛngɛlen don n'u kan ka tile olu taabolo bɛɛ lajɛlen ka lakile ko nka ko n'i y'a lajɛ maa dɔw kɔni dogo bɛ taabolo wɛrɛw ni hakilina wɛrɛw kɔfɛ k'a fɔ min ye nin ye révision constitutionnelle ye k'a man ka kɛ ko bawo ko n'i y'a ye ko an ka Caman fanga ɲɛmɔgɔw banban b'a kan k'u bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye ka to fanga na bada wa fan dɔ fana fɛ dɔw kɛn bɛ k'a jira ko yalima ko min ye accord de paix d'Alger de la réconciliation ye ko yalima k'u t'a fɛ k'o kɔnɔko minnu bɛ yen n'o bɛ burudamaw ko fɔ ko k'o kɔnɔko bɛɛ lajɛlen waleya k'a sɔrɔ maliyɛnw t'a kalama wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ ko a ko kɔni mana tigɛ da o da la min ye waati ni don natɔ kɔnɔna ye fasiri kɛbaa n'o Usumani Cɛmɔgɔ Jakite ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ témoin na bɔ ni a ye tugun a ko mana kɛ dangan min na ni ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le témoin kɔnɔna na Usumani Cɛmɔgɔ Jakite a ka fasiri dun cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jabate kuma min bɛ taa dugutigi bulon la o t'a bɔ dugutigi den k'i kunda kogo la ne ko bala cogo bɛ Tarawele ne bɛ tigɛ don joona min ye reporter Fasiriba n'o ye Madu Kamara Bokar Tarawele a ko Mali dugu jukɔrɔ nafolo Bokar Tarawele Mali dugu jukɔrɔla sɔnsɔnnen bɛɛ a ko ala sɔn ani maa sɔn tɛ kelen ye Bokar Tarawele a ko min ye Cheikh Fanta Madi Keita ale ye DNGM ale ɲɛmaaba sɛbɛnnikɛla ko a kumalen bɛ waleya dɔ kan wari waleya min kabini juin kalo la Bokar Tarawele i b'a ye k'a fɔ a kuma bɛ folofolo la an ka jamana in kɔnɔ ko jama yera Buguni sɛbɛnnikɛla ko jama ko kuma n'ale fɔra o tɛ tulonkɛ ko ye jama ale ye nafolomafɛn ye jama ale ye saburafɛn ye Bokar Tarawele ni jama yera yɔrɔ dɔ la o mankan ka ca o kɛlɛmisɛn ka ca o fɔɲɔgɔnkɔ ka ca sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in yɛrɛ nana da sira jumɛn fɛ ale kɔni wulila ni ka taa DNGM o ɲɛma fɛ yen n'o ye Cheikh Fanta Madi Keita ye ni ka taa ɲininka sabu DNGM ale de yamaruyalen bɛ an ka jamana in kɔnɔ min ye dugu jukɔrɔ nafolo ye Bokar Tarawele ni k'olu jateminɛ ni k'olu sɛgɛsɛgɛ maa minnu n'a baaraw ka kan ni k'o fɛsɛfɛsɛ k'o dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Cheikh Fanta Madi Keita ale min ye DNGM o ɲɛmaba Bokar Tarawele ɲininkali min taara k'a sɛgɛrɛ ale yɛrɛ fɛnɛ ko a ko nin kuma in bɛ folofolo la Bokar Tarawele u ye kuma in kunfɔlɔ mɛn min ye réseau kan Bokar Tarawele k'a jira k'a fɔ ko Buguni ale kɛra région kurakura dɔ ye jamana in kɔnɔna la ni k'a tigɛ ka bɔ Sikaso la Bokar Tarawele n'i y'a jateminɛ n'o ye société SA Madu Miningi ye olu kɔni ye yamaruya sɔrɔ kalo 3 k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ o sɛgɛsɛgɛli Bokar Tarawele o de ye ka se ka dugujukɔrɔ dɔ larawuli k'a lajɛ Bokar ni sanu bɛ yen Bokar walima ni dugujukɔrɔ nafolo wɛrɛ bɛ yen jan ko u bɛ se ka laɲini kɛ ni k'o bɔ cogo min na Bokar o de yamaruya sɛbɛn min dir'olu ma kalo 3 o de sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la Bokar Tarawele min kɔni ye gabakurun dɔ kurukuru fitinin dɔ bɛ yen o yira jukɔrɔlaw la min y'o gabakurun fitininw ye Bokar olu bɔlen o kuma jama kɔni y'a ye k'a fɔ olu bɛ ka yeleku Bokar u y'u ta ni ka taa n'u ye a lajɛbaw fɛ yen ni ka don n'u ye labo kɔnɔ o gabakurun misɛnninw laborantɛnw y'a jira k'a fɔ nin ye jama ye
u ye kala tura kan ko nin ye jama ye nin tɛ sanu ye sen na ngo a b'o bɛɛ sanfɛ sisan kɔni anw bɛna Bamakɔ bila Mali bɛna ja o anw kɛra Buguninka ye sa bisimilayi général Kɛba Sangare a ka dugukolo labɛn o ye an bɛ taa a ka sigiyɔrɔ labɛn ye ni Sikaso man jan n'i bɔra yen i bɛ se ka boli ka taa Sikaso anw ka maraden kɔrɔw don ha o kuma an ka mara kɔnɔ nka u b'u yɛrɛ bolo sisan ayiwa u tigɛra ka bɔ o la sisan Bɔgɔ Tarawele sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Madu Kamara ye a ko a jɛra ni k'a latigɛ k'a jira k'a fɔ min kɔni ni gabakuru misɛnnin minnu yera Bɔgɔ Tarawele siga t'a la jaman don nka a man ca kosɛbɛ o tuma min ye nin société in ye Bɔgɔ Tarawele kunnafoni kɔni santalamana min ye DNG maaw ye o kɛlen k'a mɛn sabu u ka kuma fɔra ORTM fɛnɛ kan DNG maaw wulila ni ka taa lajɛ Bɔgɔ Tarawele min kɔni ye dugujukɔrɔ nafolo u y'a jira k'a fɔ n'a kɔni yera maaw ma fɛ janko min kɔni ye lithium ka taa bila jama sanu la Bɔgɔ Tarawele k'a bɛ bila jamana ka danganiya kɔnɔ o b'a dɔn i ye da tula fɛn dɔ la sa ko lithium o lithium in dɛ n k'o de bɛ kɛ ka téléphone batterie dilan téléphone ko bɛ saga min na bɛ e t'a dɔn wa a bɛ diɲɛ bɛɛ bolo bi comment Mali kɔnɔ maa miliyɔn ba bɛ bɛɛ bolo jamana in de kɛra fɛn ye sa kana siga ni ne kama u bɛ ka girin an ka jamana in kan m'a faamu a bɛ kɔnɔ ko tubabubilen bɛ nɔrɔ maa na ten wa tubabu mana wuli ko Mali min mana wuli ko Mali o t'anw jate o nka u ɲɛ bɛ fɛn min na dugukolo in jukɔrɔ i m'a ye Emmanuel Macron kabini an y'o gɛn o ɲɛ bilenna a ɲɛ bɛ bilen cɛkɔrɔba yɛrɛ kɔni denmisɛnnin cɛkɔrɔba Bɔgɔ Tarawele o t'a dɔn yɛrɛ sa a bɛna minɛ bolo min tigɛ Mali ko sɛgɛrɛ ale b'a faamu ale a ɲinɛna min kɔ dɛ minnu ye coup d'état kɛ 2012 ani minnu y'a kɛ 2018 o tɛ maa sugu kelen tɛ u kalalen don u bɛ fɛn bɛɛ kalan kelen tɛ Bɔgɔ Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye DNG ma ale ɲɛmaaba Bɔgɔ Tarawele a y'a jira k'a fɔ yamaruya min dir'u ma o tɛ n'u ye fɛn min bɔ o t'o k'u ta ye Bɔgɔ Tarawele min kɔni ye nin jama ye Bɔgɔ Tarawele a bɛ jamana ka bolo kan Bɔgɔ Tarawele maa o maa bɛ n'i kɔni yamaruya sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli boloda sɛgɛsɛgɛli min b'a to i bɛ tamakiya kan k'a jira k'a fɔ nin yɔrɔ in bɛ sɔn ka kɛ sanuma yɔrɔ ye walima a bɛ sɔn ka kɛ dugujukɔrɔ nafoloma yɔrɔ ye o tuma min y'o yamaruya ye Bɔgɔ Tarawele ko tɛ permis ye dɛ permis d'exploitation Bɔgɔ Tarawele i b'o de ɲini kɛrɛnkɛrɛnnen la ni k'i kɛ baara kan o tuma n'o kɛra sa jamana ye yamaruya fɛn o fɛn bɛ bɔ a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen y'i ta ye nka min kɔni permis d'exploitation ye Bɔgɔ Tarawele n'i m'o sɔrɔ o tuma n'i y'i kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ kan fɛn o fɛn b'a bɔ yen ko jamana b'a minɛ la k'o ye code minier ye o y'o yɛrɛ ka sariya taabolo ye k'o tɛ wuli sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye an ka jamana ye Bɔgɔ Tarawele k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la bɛɛ ye jama kɔni a kasa yera Buguni Bɔgɔ Tarawele nka ko min bɛ fɔ nin ko in na o tuma DNG ɲɛmaaba n'o ye Cheikh Fantamadi Keyita o tuma k'a fɔ de ko buruburuni minnu yera k'a fɔ de ko kumaba wɛrɛ bɛ yen walima a bɛ dan ni buruburuni ninnu ma ko maa si tɛ kɛ Ala ye k'o dɔn nin waati la sabu ko sɛgɛsɛgɛli baara ma taa ɲɛ fɔlɔ ayiwa Ala k'a taa ɲɛ ami Ala ka jama caya yarabi Bɔgɔ Tarawele o tuma k'a jira k'a fɔ maa o maa ko de mago bɛɛ min ye dugujukɔrɔ nafolo bɔli la DNG mu a sunba ye yen ye Bɔgɔ Tarawele olu de b'i yamaruya wari sɛbɛn mun ka kan min ye code minier kɔnɔna la olu de b'a d'i ma ni k'a latigɛ janko i bɛ se ka t'i ka baaraw boloda o tuma min kɔni an ka jamana ye k'a jira k'a fɔ k'a daminɛ Kayi fo ka taa bila fo jamana kɔrɔnfɛ bolo la min kɔni an ka jamana ye ko Ala yɛrɛ ka d'i ma don Ala ka sɔnni don Bɔgɔ Tarawele ko Mali jukɔrɔ nafolo kɔni k'a tɛ se ka fɔ ka ban ni hakili jiginna fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ yan ayiwa o tubabu kɛlenw m'a fɔ an ye yan ko an ka kɔrɔnfɛla in mankan bɛ yɔrɔ min nɔfɛ nin hɛrɛ mugu kelen in de b'o dugukolo jukɔrɔ wa ji sɔnni ma awa ji tɛ dɛ a ji jɛ bɛ n'o ye nɛgɛ bɛ yen maïsɔn bɛ yen phosphate bɛ yen a bɛɛ de bɛ yen i b'i miiri fɛn o fɛn n'an ka jamana in kɔnɔ a bɛɛ de bɛ yen o bɛɛ fɛ ka anw ni yenkaw sigibaw bila ɲɔgɔn na Ala ye Mali lajɛ dɛ o tuma Bɔgɔri an bɛ min fɔ nin ko in na san 60 hali bi an tɛ ka fɛn ye Mali dun y'an sɔn k'an ka dugujukɔrɔ nafolo caya Bɔgɔ Tarawele o tuma u k'u kɛ baara kan u ka exploitation daminɛ yaasa fɛn minnu bɛ dugujukɔrɔla la dɔ kɛra sa san 60 hali bi dɔ kɛra Bɔgɔ Tarawele k'a lajɛ min bɛ sa u k'a bɔ ka di malidenw ma ni pétrole bɛ yen u k'a bɔ ka d'a ma ni jama bɛ yen u k'a bɔ ka d'a ma sanu kɔni u bɛ ka bɔ kabini indépendance Bɔgɔ Tarawele o tuma malidenw ko nɔ tɛ ka ye jamana in kɔnɔ nka min kɔni ye sanu ye o n'a ta o ta jamana kɔni ale bɛ k'a ka sɔrɔta sɔrɔ kɔnɔ nka bɔn o sɔrɔta min bɛ ka sɔrɔ dɛ o ka dɔgɔ han min ye nin jamako min daminɛtɔla ye 20% ko an ka taa fɔ 40 wali 60 an t'a kana k'a la aw bɛ na an ka dugukolo halaki ka d'aw ma k'an ka hɛrɛw sama ka taa fan wɛrɛ fɛ a tɛ marché dɛ
n'a kɛra 50-50 ye Boubacar Traoré o bɛ kusa an bɛɛ ma sɛbɛnnikɛla ko ka kuma kuncɛ a ko Boubacar Traoré ne nin ko in kɔni kɛra sanayɛlɛfɛn ye n'o ye jamanko ye ko maa bɛ se ka fɔ sa ko Mali ka wari bonba n'o ye trésor public ye ko nin y'o fatɔla ye ni trésor dun fara o ye jamana jalen ye jamanadenw sago bɛ kɛ goudron bɛ dilan npɔn bɛ da Boubacar Traoré denmisɛnw bɛ ta baara la jamanadenw sago ye fɛn fɛn ko bɛ boloda jamana kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le reporter kɔnɔ Madu Kamara ale ka sɛbɛnni don Madu Kamara ka fara reporter maaw kan wajaba t'an b'u bɛɛ lajɛlen fo a ye n lamɛn ka kulusi jalasiri i b'a sɔrɔ i b'i ɲinw de bolo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Soir de Bamako wula n'i y'a ta k'a lajɛ nin ye fasiri kɛbaa min ye o ye Laya Jara ye Laya Jara ko min ye logement sociaux minnu filɛ nin ye Tabakɔrɔ ko sɔɔni denbaya 300 o tɛna olu fu Mali ka k'u fili kɛnɛ ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin logement sociaux ninnu ye Tabakɔrɔ k'u taara don nin denbaya 300 in sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ u taara don yɔrɔ ninnu na k'a k'u yɛrɛ ta ye k'a sɔrɔ u ni jamana ka yamaruya sɛbɛn tɛ ɲɔgɔn na n'i y'a lajɛ a ma kɛ sariya kɔnɔna na ɛlɛni u kɔni u y'u kunda yen kan dɔrɔn u n'u ka denbaya ka taa yen minɛ ka k'u ta ye o bɛ kɛ yan denbaya ka wuli yɛrɛ ma denbaya 300 o bɛ n'u fu Mali ka kɛnɛ ma ko mun kɛra ne bɛ se ka n ka minɛnw cɛ cogo di ka taa hali ne bɛ ɲɔgɔn kalama ka taa yɛlɛma i ka so ne ma fɛn fɛn o bɛ se ka kɛ jagɛlɛya hali bi an bɛ taa la ka di jɛlɛya kɔnɔ o man kan wulila ka kɛ yan an bɛ se ka taa cogo di ka taa kɛnɛ in minɛ ka taa n sigi a kɔnɔ o tɛ bɛn dɛ a ko ka ɲɛɲini jamana kan ka kɛ sariya ka ɲɛɲini n'i y'a ta k'a lajɛ Laya ko k'a ye nin kɔrɔfɔ minɛni ka bɔ da garantilen na wa jɛkulu min bɛ yen n'o ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu belebele n'a bɛ wele ko coalition pour la défense du droit au logement olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen gɛrɛjɛgɛ bɛ se ka don logement sociaux la cogo min na n'i y'a lajɛ u ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye fana min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka jɔ u kɔkɔrɔ k'u dɛmɛ baara in na ka baara fana ka kɛ jɛlɛya i n'a fɔ kɔsada in an bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na min ye logement sociaux min ni a kun filanan kun kan ka di min kɔni logement sociaux n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ba 12 bɔ ɲɔgɔn ko nka o ba 12 a kun fɔlɔ commission min n'o sigira k'o ka logement ninnu tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ walima maa minnu n'a ka kan olu ni ɲɔgɔn cɛ e ko commission b'a kɛ ɲinsɔn ni jugusɔn ye wa ani karisalakaw de bɛ masurun an n'olu de ka surun walima n'olu bɛ politique tɔn kelen na walima n'u bɛ fan kelen fɛ o logement cila o a fɛ o commission cila koyi mankan wulilen ministre nɔfɛ Birama Kɛmɛna a ye commission ci wa sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ min ye office malien de l'habitat yɛrɛ o min ɲɛsin bɛ so ninnu ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛli koɲɛw ma e ko maa 2 ma minɛ o la ka se maa 3 ma ka t'olu kɔsɛbɛ ka sɔrɔ u b'a la wa ɲɛma de ma suraka watiri kɛ yan Seku Demba ale do kɛ kɔsɔ wa watiri u ka kɔrɔfɔw la e ko a ma taa Burkina fɛ walima pour que a bɛ se ka Côte d'Ivoire sɔrɔ wa ni min ye kokolon kɛ yan o b'i kun na Côte d'Ivoire jamana ne ma nin ɲɔgɔn ye o aw bɛ jamana kɔnɔ danaya bɛ da aw kan n'a fɔra ko jamana kan ka jɔ ni sira minnu ye baara tɔtɔla i bɛ kali ka i siyɛ k'a fɔ n b'a kɛ ka ɲɛ ne sigi ne b'a kɛ i sago ye o bɛ paase cogo di cɛkɔrɔba dɔ delila ka nin fɔ n ye a ko kamana gan caman bɛ maa caman sɔrɔ dɛ i ye kalen ka siyɛ mun kɛ dɛ k'i kalen Ala ye nkalon kan k'o de seginni ma tuguni i bɛ tila k'i yɛrɛ ɲininka ko mun kɛra ka sɔrɔ i ka kalenka don Laya Jara ko min ye nin logement sociaux ye denbaya 300 o kɔni olu bɛna fu Mali kan ka bɔ logement sociaux ninnu kɔrɔ maa minnu n'a ka kan ni k'a di olu ma Birama Kɛmɛna ale min ye ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka sogow ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ n'a fɔ n da tun la cogo min na logement sociaux kun filanan min n'o kun kan ka di n'o kɛra kɔlɔlɔ ye n'a ma kɛ jɛlɛya kɔnɔ ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen wulila ka mankan ci n'a kɛla sabu ye commission min n'o kun sigi bɛ sen kan k'aw sigi o commission ni k'o ci bɔgɔbɔgɔ commission kura min sigila olu de kɔni b'a la ka baara kɔni kɛ an bɛ donni n'o kɔ bi min ye OMH ye e ko o OMH maa kologirin dɔw bɛ yen olu de kɔni b'a la ka nangarabaya farida olu de b'a la ka kalabanjiya farida olu de kɛn bɛ maaw ye maa minnu kɔni bɛ yen sa minnu t'a la ka baara kɛ jamana ye u b'a la k'a kɛ u yɛrɛ ye n ba karisa ni n ka surun walima karisa ye muso soma ye walima n balima bolofara dɔ ye nin ye Malikura kɔnɔ kɛ wa ni nin maa jugu ninnu ma gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ u ma minɛ k'u lasago ka sɔrɔ maa in bɛ ɲini ka fa Bamakɔkura u kan k'u bɛɛ dégager sisan ka taa n'u ye Kɛnyɔrɔba u ka taa seli kɛ ka sɔrɔ Mbakura kɛ
abe jɔ k'a bila ten ya. Ka taa seli saga ɲini. A kan ka jɔ maa minnu kan ka don a kɔnɔ ka don a kɔnɔ. Subhanallah. Laya Jara ko min ye nin taabolo ye n'a jateminɛ ma kɛ wa ko min ye jɛkuluba min bɛ yen n'a fɔ n da tula a la n'o ye coalition pour la défense du droit au logement ye logement sociaux ka se ka sɔrɔ maliden fɛ jɛlenya kɔnɔ k'a sɔrɔ i bɛ jamana sariyaw kan k'a labato olu ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ ka kule k'a bɔ bawo u y'a jira k'a fɔ ko yanni u bɛ na nin denbaya ninnu gɛn zan ko nin samiya in na k'u bila kɛnɛmana na k'u ka fɛɛrɛ kɛ joona ka bɔ logement ninnu kɔnɔ yala a ka kɛ gɛnni da kelen ye min ye Burema Kɛmɛyɛna ye ko yalima a bɛna sɔn a tɔgɔ ka nɔgɔ siɲɛ filanan na wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ min ye office malien de l'habitat mɔɔw fana ye ko yalima olu fana tɛna baara kɛ jɛlenya kɔnɔna na waati ni don nataw kɔnɔna na wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ soir de Bamako kɔnɔna na Laya Jara a ka fasiri don kuma ka ɲi an bɛ taa Mamutu fan fɛ min ka dɛgɛ min o bɛ bɛn Bɔjabati n taara n nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la hali ne ko bala cogo bɛ di Bɔbɔ Tarawele joona tigɛ don Express de Bamako sɛbɛnnikɛla n'o ye Musa Jara Musa a ko an ka taa Falo Bɔbɔ Tarawele Fasiriba ko a ko Falo commune rurale ale maire n'o ye Mamuru Buare Fasiriba ko min ye dugubilankalo mun tɛmɛ ka da la Bɔbɔ Tarawele ko a y'a yɛrɛ ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla n'o ye Musa Buare ye ale y'a yira k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ kuma caman bɛ ka taa ni ka Mamuru Buare sɛgɛrɛ a n'a ka dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ Bɔbɔ Tarawele dugudenw bɛ wuli ka jɔ la dugudenw b'a la u t'a fɛ dugudenw b'a la ni ka buruja Bɔbɔ Tarawele mun ni mun de bɛ yen min ye ɲɛfɔli fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ Musa Jara ko ale yɛrɛ taara Mamuru ɲininka a fana k'a ta fɔ Bɔbɔ Tarawele ni maa fila bɛ ɲɔgɔn na Bɔbɔ n'i ye dɔ lamɛn i bɛ dɔ fana lamɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko Mamuru Buare ye kuma minnu ta k'ale sɛgɛrɛ Bɔbɔ Tarawele ko ale yɛrɛ dabali banna a ko an ka jamana in kɔnɔ nin bɛ kɛ hali bi wa sɛbɛnnikɛla ko a ko u ye taama dɔ boloda mai kalo tile 6 tɛmɛnen Bɔbɔ Tarawele taama in ka kɔn taama ɲɛ min ye u ka commune kɔnɔna la Bɔbɔ Tarawele Mamuru Buare kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ale kɔni sigilen Bɔbɔ Tarawele o kuma taama ye sini bi ɲɔgɔnna Bɔbɔ k'ale ka telefɔni sonnela dɔw kɔni y'ale ɲininka Mamuru ne ko i bɛ commune kɔnɔ wa walima i bɛ yɔrɔ wɛrɛ la ale y'a jɛya o tigi ye n bɛ Bamakɔ o kuma o y'a yira k'a fɔ Bɔbɔ Tarawele siga kɔni t'a la o kuma min kɔni labɛn dɔ sabatilen b'i kama n'i sɔrɔla dugu kɔnɔ maaw ni bon k'i bon fo k'i fa ni gɔngɔrɔ ye kɔni Bɔbɔ Tarawele min ye sɛbɛnnikɛla ye ale kɔni ɲininkali ta ni ka Mamuru sɛgɛrɛ Mamuru de nin bɔ a da kɔnɔ Bɔbɔ Tarawele ni k'a fɔ sɛbɛnnikɛla n'o ye Musa Jara ye a ko dɔwɛrɛ tɛ Bɔbɔ Tarawele k'ale b'i kale o kuma ale b'a dɔn k'a fɔ ale sigira mairia la kun min kama Bɔbɔ Tarawele o de ye ka gɛlɛya ta ka bɔ communedenw da la ale tɛna abada kana dɔ fara gɛlɛya kan wa a tɛna ni kana maa tɔɔrɔ a ko bɛnbaliya o de ɲɔ ɲalen bɛ an ka jamana in kɔnɔ wa o bɛnbaliya kelen o de bɛ olu ka conseil communal kɔnɔ koyi a ko n'i ye maa min ka sumu furakɛ Bɔbɔ Tarawele ko de b'i ka sumasi dun dɛ o kuma k'ale bɛ nin bila o minɛn nin kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kɔ dɔ ye gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen nana kɔ dɔ bolo fɛ wari kɔ bolo belebeleba bɛ yen sabu min ye Falo commune ye ale bɛ bila marabolo la bila bɛ Segu fɛ min ye o kɔ bolo Bɔbɔ Tarawele i b'a ye k'a fɔ dugudenw kɔni wulila Bɔbɔ Tarawele ni ka wuli ka jɔ kɛ sabu sɛnɛ de bɛ boloda kɔbolo in kɔnɔna la maaw bɛ sɔrɔ kɛ a la sɔrɔ mun bɛ k'a la o dagosi de ka bon kosɛbɛ sabu i bɛ dilan minnu kɔnte a bɛ t'i jɔ fo dilan 50 bɔɲɔnko la Bɔbɔ min kɔni nɛɛma yɔrɔ dɔn yɔrɔ ko ye nɛɛma yɔrɔ ye o ni mankan ti ban sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni wulikajɔ dɔ kɛra maa dɔw kɔni wulila ni ka taa yɔrɔ dɔ kɔni k'o sɛnɛ Bɔbɔ Tarawele i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye titiri ye ni k'a fɔ k'u bɛ titiri kɔni b'o la sabu u ka titiri bɔ yɔrɔ tɛ Bɔbɔ Tarawele min kɔni ye maire ye ale kɔni ye kankari da u ye kɔbolo in kɔni foroba yɔrɔ dɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka t'i ka sɛnɛ k'a la Bɔbɔ Tarawele nka ni k'a kɛ jɔnforonin ye a baara ta y'aw cogo dɔn sariya bɛ Bɔbɔ Tarawele sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye Falo ye a bɛ t'i jɔ dugu 26 bɔɲɔnko la i b'a ye k'a fɔ maire y'a yira k'a fɔ gɛlɛya t'ale ni maa si cɛ nka min kɔni ye ale ye danaya ta ka da maa minnu kan sabu maire yɛrɛ sigilen bɛ Bamakɔ a bɛ taa ni ka segin kɛ Bamakɔ ani Falo ni ɲɔgɔn cɛ min ye a ka dankan sabanan ye Bɔbɔ Tarawele o min sigilen bɛ dugu kɔnɔna la Bɔbɔ Tarawele ko de kɔni bɛ ka yɛlɛma don dugumɔgɔw kunkolo la dugumɔgɔw ka hakilina la Bɔbɔ Tarawele ni ka se ka dugumɔgɔw ni maire kɔ don ɲɔgɔn na yaasa ale bɛ se ka sago sɔrɔ cogo min na a na kɛ Bɔbɔ Tarawele ni maire yɛrɛ jɔyɔrɔ nege b'ale la ni dugumɔgɔw ɲɛna maire la ka funu a la Bɔbɔ Tarawele maa tɛ ko cogo dɔn ale ka tile bɛ sɔn ka bɔ fasirikɛla ko maire kɔni hakilina in bɛɛ lajɛlen ni ka janfa ye a ko siga kɔni tɛ min na nin ye janfa kɛnɛ kan da ye o kuma ale m'a fɔ maa ye i kana sɛnɛ kɛ
a m'a fɔ maa ye o kuma i kana ci kɛ nka ale kɔni y'a fɔ de min kɔni sɛnɛkɛyɔrɔ min filɛ nin ye foroba yɔrɔ don ni titiri bɛ bɔ a tɛ bɔ ni maa kelen ka jɔnforoni ye o kuma dugu bɛɛ lajɛlen da de bɛ don a la Bakari a kan ka kɛ sariya kɔnɔ sira min fɛ o baaraw de bɛ boloda sɛbɛnnikɛla ko dusumango ale tɛ fa togoni na yanni to bɛ suma ale b'i ta bɔ a la Bakari i b'a ye k'a fɔ ko maa dɔw fana wulila k'a yira k'a fɔ kuma kɔni ka kale ni ka kɛ u ta ye Bakari ni ka mɛri kɔni ka mangoya ka buruja ka tɔgɔ tiɲɛ Bakari ko ale ma kɔ bolo kelen minɛ k'a di maa si ma n'a y'a minɛ k'a di maa min ma o k'i bolo kɔrɔ tan sɛbɛnnikɛla ko a ko projet dɔ bɛ yen n'o ye Aprofem ye Bakari olu kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw boloda k'a yira k'a fɔ u bɛna yɔrɔw kore Bakari ni k'a di maa o ma o ka se k'a kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ye Bakari o baaraw kunfɔlɔw kɛra ka tɛmɛ Bakari maa minnu garisɛgɛ donn'o la olu y'u ta sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ wɛrɛ kɛra Bakari min kɔni ye o baara ye gɛlɛya nana k'a kɔnɔna la o kuma min kɔni duguden dɔ ko ayiwa min ye projet n'o ye Aprofem ye o kuma ko maire bɛ k'a munumunu ni ka taa n'a ye a yɛrɛ ka buguda la n'o ye Kɔnbalabugu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko projet kɔni nana dugu bɛɛ lajɛlen de ye Bakari de ka hakilina maa minnu ye projet baarakɛlaw ye olu de b'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ u nakun ye fɛn min ye a kan ka kɛ yɔrɔ min na o technicien b'u bolo Bakari k'olu b'u ka baara k'a kɛcogo la maa dati don a la maa sen tɛ don a la nka k'ale tɔgɔ tiɲɛ k'ale kɔni taara n'a ye n'a ka a ka buguda la n'o ye Kɔnbalabugu ye Bakari ko nin bɛɛ lajɛlen mangoya de ye ni ka ɲɛsin ale ma Bakari jan ko kominidenw bɛ se ka ban ale la cogo min na sɛbɛnnikɛla ko Bakari min kɔni ye jiko gɛlɛya kɔni nana min ye sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ Bakari i b'a ye k'a fɔ u ye laɲini kɛ laɲini ni kana a bila premier ministre ka bureau kɔnɔna la Bakari k'a yira k'a fɔ jamana bɛ ka forage minnu sen ni waati la o kuma ko jamana k'a kɔfilɛ falo la sɛbɛnnikɛla ko min y'o laɲini ye Mali gouvernement ɲɛma ale kɔni y'o laɲini sabati ni ka taa ni forage ye Bakari k'u ko fɛnɛ o kuma ko maire kɔni k'a bɛ ka forage kɔni sen a ka dugu la ni k'i kɔ don dugu tɔw la a ko o baara min kɛra dugudenw yɛrɛ de ye laɲini kɛ k'a sababu k'u ka kɔlɔn bɛ ka ja o kuma u bɛ se ka u bolo fara ɲɔgɔn kan Bakari ni ka laɲini kɛ k'a ɲɛsin jamana marabaaw ma sabu u tulo b'a la u ɲɛ b'a la waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jamana ɲɛmaaw u bɛ taa forage dɔ sigi yɔrɔ dɔ la yan'a ko ka kun cɛ u fana k'u bolo mana bɔ dɔ nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin taabolow lajɛ min kɔni wulikajɔ ni cuwa tiɲɛ ye Bakari u bɛ ka wuli k'o da Mamuru Buware kan min ye Mamuru Buware ale ko i b'a ye k'a fɔ compte administratif a ko o baara an ka jamana in kɔnɔ ko maa t'o f'a ye a ko mairie kɔnɔ ale bɛna kuma min na 2017 i b'a ye k'a fɔ mairie yɛrɛ wari ko kan ka kɛ cogo min na min ye k'a dilan ka bila sariya ye min fɔ Bakari k'a kun kan ka kɛ cogo min na ko dɔw y'u fun'o la Bakari ni k'u pan o kunna o kuma ale y'a yira k'a fɔ a baara in tɛ kɛ tan a bɛ kɛ cogo min na sabu ko maa tɛna min kɔni nafoloko kuma fɔ a ye min ye Cour suprême ye ale y'o dafuya kɛ san caman Cour suprême dafu o bɛ wari dɔn hali ni farikolo i b'a dɔn k'a kun bɛ nɛɛma na Bakari sɛbɛnnikɛla ko a k'u ye baara kun fɔlɔ min kɛ min y'u ka compte administratif ye Bakari i b'a ye k'a fɔ u bɛ t'i jɔ sɛbɛnwari 1,992 bɔɲɔgɔnkɔ o kuma nana yɛrɛ k'a fɔ k'o kɛcogo ma ɲa u seginna kan min kɔni ye 1,590 baara kura kɛra ka ɲɛsin o ma a ko min kɔni wari donda wari munumunu yɔrɔ a ko yɔrɔ min don wari tɛ sɔrɔ sabu burusi kɔnɔna don ale yɛrɛ kɔni nin fili ni ka kɛ maire ye Bakari min ye commune kanu Bakari jan ko a ye dɔnniya minnu sɔrɔ a ka administration baara la sabu a bɛ se ka na fiɲɛbɔ la a ka se k'o ka hɛrɛ k'o lase dugudenw ma nka ko n'o kɛra juguya ye n'o kɛra bɛsɛnkɔniya ye Bakari n'o kɛra an tɛ fɛ k'a ɲɛ da ɲɔgɔn kan a ko min kɔni Mali ka sanayɛlɛ k'a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ k'ale b'a bila minɛn min kɔnɔ Bakari ko ye politique ko gɛrɛntɛ de ye ale bɛ tɔn min na olu bɛ maire la kabini fini bɔ fo nɛrɛ bɔ maa wɛrɛ de bɛ wuli ka jɔ la Bakari dugudenw dun ka kanubaga de bɛ maire ta ni maa wɛrɛ kɔni prétera ka sɔrɔ min ye dugudenw ka danaya ma da i kan a ko k'i bɛ sɔn ka sara jugu cɛ a ko k'o tɛ foyi ye kɛlɛ foyi t'ale ka commune kɔnɔ min tɛ juguya kɛlɛ ani politiko kɛlɛ a ko maa minnu bɛ yen Bakari n'o ye sariya tigilamɔgɔw ye Bakari k'a kuma taara k'a ɲɛsin olu ma o kuma k'u k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na a baara ta kɛlɛ min ye politique kɛlɛ ye ale min ye kɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ ye Bakari a ko kɛlɛ olu jalatigɛ cogo o tɛ kelen ye n'o tɛ Mamuruya yɛrɛ ka fɔ ale jabajɛlen don Bakari min kɔni ale ka commune baara ye n'ale ka fɛn ma ta maa kɔnɔ ale b'i bolo fila kɔrɔta maa ka fɛn ma t'ale kɔnɔ kunnafoni fila
filani an ye min bɔ Express de Bamako Musa Jara ale ka sɛbɛnnin don Bɔjabate Express de Bamako mambu fo Musa Jara k'a ka foli fara a kan u ko ten ko sentigɛ bɛ ta ka banabaatɔ min ka bana fura kari nanga tegute masɔrɔ u la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali Tribune maa min ka fasiri ye nin ye o ye Zeinabu Fofana ye Fofana ko an ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin an ka suguba kɔnɔna ma dɛ kɛrɛnkɛrɛnya la sugu bolo fa min bɛ yen n'a bɛ wele ko Marché Rose de Bamako ko ni sela ye bi in na ka sanga ni seliba labɛnw n'a wulikajɔ n'a muɲumanyaw ye n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko Mali kɔni ka seliba k'a bɛ n'o boloda ka bɛn sibiri nata ma juillet kalo tile 9 san 2022 n'i ye ko in ta k'a lajɛ k'a tɛ taa wulikajɔ kɔ denmisɛnninlakaw ka taa san balakaw ma bɛɛ lajɛlen b'a la k'i labɛn i bɛ se ka ɲɛ cogo min na seli don sɔgɔmada wa o labɛnw fana tɛ taa wulikajɔ ni sanni kɔ i na taa suguba kɔnɔna na walima i na taa Ali de Bamako la walima i na taa fan wɛrɛ fɛ i mana kɛ jamana in fan min fɛ i na o sɛgɛrɛ ka taa i ɲɛ damu da wa ni nafolo yeli kunna fana ka sanni kɛ waasa seli don ka se ka o finiw don i kana a ko k'u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin suguba kɔnɔna ma jama de ka ca wa min ye moto ni sotaramaw ye ka taa se voiture personnelles ma olu de kɔni fana kɛn bɛ ka embouteillage wuli wa ko maa t'a dɔ la kelen dɔn ko n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ u sela maa min ma fɔlɔ k'u ɲininka o de ye an balimakɛ Madu Jara ye Madu Jara ale ye musow ka sabara feerebaa ye wa n'i y'a lajɛ Madu Jara ɲininkalen kɔ Zeinabu Fofana fɛ ko Madu Jara ko waati tɛmɛlenw n'o ye san tɛmɛlenw ye ko ni ɲinɛsan ko aw tɛ da ɲɔgɔn ma koyi ko bawo san dɔw la k'olu bɛ fɛn ninnu sɔrɔ ka bɔ jamana kɔ kan ka don n'a ye k'a sɔrɔ a ma gɛlɛya ko nka ɲinɛnta in n'an bɛ bila dangan min na k'a kɔni ko a sɔngɔw k'a yakubalen bɛ kosɛbɛ k'olu ni clients bɛ tile ban ka ɲɔgɔn dagolo ja o bɛ ɲɔgɔn sama nin fɛn ninnu n'o ye sabara ninnu ye o sɔngɔ ko la o fana bɔlen koyi n'i y'a lajɛ o sela maa min filanan min ma k'u ɲininka o ye Mamadu Njayi ye Mamadu Njayi ale ye commerçant de bazin ye ale bɛ basanw de feere bazin feerela ŋana don wa n'i y'a lajɛ a ko ɲinɛnta i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na ko n'i ye diɲɛ kɛ sɛfankuru kelen ye dɔ bɛ sange siri yɔrɔ ɲini a kɔnɔ Mamadu Njayi ko k'ale ka ɲinɛn feere ko san dɔw la ale bɛ nafolo min sɔrɔ k'a tɛna ɲɔgɔn ko sigiyɔrɔma 2 sɔrɔ wa bawo n'i y'a lajɛ basan o ka di an balakaw ye kosɛbɛ basan o ma ka di faso Maliba seleke 4 kɔnɔ ko maaw kɛn tɛ ka hi kɛ ale kan wa hali n'a sɔrɔla sɔngɔ ko o bɛ ɲɔgɔn sama a nɔfɛ dɔɔni i b'a ye k'a fɔ jama kɔni kɛn bɛ ka hi kɛ Mamadu Njayi kan o fana bɔlen koyi min ye fasiri kɛbaa ye a ye clients fana ni k'olu da sumusumu a bɛ Mamadu Njayi ɲininka waati min na maa min n'o tun bɛ sanni na Mamadu Njayi ka butigi kɔnɔ o y'an balimamuso Rokiya Samakɛ ye Rokiya ko min ye basanko kɔni ye ko ale kɔni basan kun ye ale taabolo ye koyi o ye ale hamina ye ko nka ko ale n'an bɛ denmisɛnw ka sanni na mun ye ale ka nafolo tɔ min dɔ la o tɛna se ka ale yɛrɛ ka basan ale ni ka bazin a tɛna o sɔrɔ ko wa ko i wakili don fɛn min na o de ye burode da nɔgɔ dɔ ye minnu kɔni bɛ ɲaamu muso tisi la ale n'o kalan ka bɛn ni selidon ye o fana bɔlen koyi n'i y'a lajɛ min ye Alimata Berete ye Alimata Berete ale ko k'ale n'an bɛ o fana sɔrɔla k'o ɲininka suguba kelen in kɔrɔ ale ko bazan ka d'a ye ko nka ko bazin k'a bɛ dangan min na ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a mɛtiri kɔni ye 2000 ye ko nka ko ɲinɛnta in o ye 2000 ani 500 ye 500 yɛlɛla a kan ko n'a ta o ta k'a bɛ bɔ fɛn min fana na bazanw o ɲɛw bɛ bila cogo min na ɲɛ sugu min ka di ye o wa sɔngɔw bɛ yakubaya ɲɔgɔn ye ka taa ten fana ko nka ko a mana tigɛ da o da la min ye wulikajɔ ye bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la k'o kɛ cogo min na selidon sɔgɔmada fɛ i ye cogo bɛ se ka ɲɛ cogo min i ka du kɔnɔna na o fana bɔlen koyi n'i ye fini ko fɔ ka sabara ko fɔ wa fini fana o tɛ taa kalali kɔ n'i ye kalali fana kɔfɔ i na tailleur ko fɔ min ye Zeinabu Fofana ye a sera tailleur min ma kati kɔnɔna na o de ye Ngolo Keyita ye Ngolo ko kabi juin kalo tile 20 tɛmɛlen san 2022 k'ale ye finiw minɛli jɔ ko bawo min ye clients ye i ka na maa bila kasi la seli sɔgɔmada ko kɔni k'o ye hakɛ belebele ye wa min ye ale ka juin kalo tile 20 tɛmɛlen fini minɛ jɔli ye o sabu o dulon bɛ o la waasa min bɛ a bolo a ka sigi wakili don o la k'o kala bɛɛ lajɛlen k'i ta sɔrɔ yanni selidon sɔgɔmada cɛ ko nka ko jamana in min ye jamana in a bɛ dangan min na gɛlɛya min bɛ a kɔnɔ wariko sɔrɔli gɛlɛya min b'a kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko wa min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u bɛ weleweleda kan de ta ka ɲɛsin u ma hali min y'an ka lahiya sagaw ye u bɛ se ka sɔrɔ danɔgɔ la cogo min na o fɛɛrɛw ka tigɛ yanni selidon sɔgɔmada cɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na Zeinabu Fofana a ka fasiri Zeinabu a ka kuma ka di mɔgɔ de Ala ka seli musaka nɔgɔya sabu n'i y'a mɛn ko seli bɛ ja mɔgɔ de i pari mɛn fini kuranin b'i kana i kunkolo digilen bɛ i kunkolo ni kɔfɛ bɛ
o kuma i da bɛ sogo kan k'i kɔnɔ fa o kɔni o y'i ka laada o ye ka laada n'o tɛ yen dɔrɔn seli tɛ n'i ye maaw bɛ girin seli kan o de ye sogoko in ye min tɛ sɔrɔ ka dun san yɛrɛ kɔnɔ dɛ i ka dumuni ko o bɛ taa nin ye o kuma ala ka nɔgɔya ala kana n dafa ma kulo o dɔrɔn de o kuma n'i ye nɛgɛ ta gɔngɔla n'i y'a bila gɔngɔla a tɛ foyi fɔ ni nɛgɛ kan tɛ siga t'o la kunnafoni min sumana ɲɛmaayaso fɛ ka d'a ma nin y'o minɛn siyannen ne ye mɔgɔ t'a dɔn de dɔwɛrɛ t'an bolo waleɲuman dɔn barika da sabu maa man'u sigi k'i lamɛn mɔgɔ t'a dɔn ni baara kun cɛra a ka kan i ka bɛɛ lajɛlen fo nka min ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye kuma ni kuma Bukari Tarawele o bɛ sɔn ka ko ja an bɛ dankɔrɔba in fo n'o ye chef escadron Lassine Tamba Keita commandant groupement Tamako mɔgɔ t'a dɔn de Selikɔrɔla in na a ka cɛdenw kɛmɛ ka galanga da ani zɔlen da mɔgɔ t'a dɔn de cɛ o cɛ i y'i ban sɛbɛn ma fo ta caw i b'a bila caw Lassine Tamba Keita mɔgɔ t'a dɔn an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye baara in bɛn b'a la teni bɛn b'a la janya ye yanga ye mɔgɔ t'a dɔn n'i y'a ye fo teni nɛgɛ bɛ minɛ n bɛ taa kankari da maa min a ka bureau kɔnɔ o tɛ tama ye o kuma Bukari ko ala k'a bolo mɛn a ka baara la amina yarabi ala ka kunnawolo d'a ma ayiwa an ka taa